dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ate dugu wari ko odiba fo dugu andugu don warata de o ko ni kuma ta la sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ani an lamɛnbaw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye kari ale ye dɔgɔkun kɔnɔ kibaru dɔgɔkun kɔnɔ kow ye kari nin fana kari ye tubabukalo san yɛrɛ a kari laban ye bi ye kari décembre kalo tile 29 san 2024 wulada in na ani Ibu Sibina na baro nga falai ko wulu ka wo ci ti dɔgɔjɔ bali dɛ bolo bɛ n'a dayɔrɔ don an b'a ɲini an ka jeunesse fɛ u ka wulu k'u jɔ nye an ba n'o ye musokɔrɔba ɲuman ye Aminata Dramane Traoré n y'a ka laseli lamɛn fala ye a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ tulonkɛ o jalen don anw ka sifinnaka caman ye bi maaw bɛ sigi wuluwulujidaw la a ko ko n'u bɛ furalan ta n'o bɛ gɔngɔn wuli k'u ka arato ta fala ye an ye nin fɔ yan siɲɛ caman an ko siniɲɛsigi ye denmisɛnw ye nga mun de kɛra yaasa denmisɛnw ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye kalan sugu jumɛn kɛra u kunna lamɔ sugu jumɛn kɛra u kunna bilasirali sugu jumɛn kɛra u kunna mun yiral'u la yaasa u bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye dɔn tɛgɛrɛ nɔrɔn falayi anw de fɛ yan maa minnu bɛ sɛbɛ kɛ olu tɛ dɛmɛ sɔrɔ nga minnu bɛ tulonkɛ kɛ
sebe bɛ ta ka di olu de ma bɛɛ ɲɛ b'a la bi a ko bɛ cogo min nga an tɛna na mɛn o kan sabula don nataw la an na se ka babu sigi a kan fala ye kɛnɛ kan bi min ye an ka jamana kɔnɔna na wolomasiri tabaw b'u sɔn n b'a dɔn tagalen ɲɛfɛ ani Ibu Si bɛna na an da don a la sabula ale y'an ka wulada in na maa welelen bamanci wale ni juga wale kɛbaw u ye min ye sa ye u ye mun ye dugu fan caman fɛ wulikajɔ min bɛ senna nin waati in na fala ye an b'a ɲini armée fɛ a ka taa da nɛgɛ kan hali bi a kana jɔ dɛ parce que an ye nin kuma fɔ yan an ko n'anw ko ko force conjointe AES o k'a sɔrɔ anw yɛrɛ conjoint no an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna na yan fɔlɔ ka tɔw kɔnɔ n'an ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ wulikajɔ kɛ ani tɔw par exemple Katibadi Serma ale ɲɛmaa ka fali la AES jɛkulu de y'a kɛ bon wele bɛ bila mɔgɔ minnu ma o yɔrɔ la k'olu kana fala ye bolomafara la n'o y'a sɔrɔ olu t'u kɛlɛkɛsen kan ou bien k'olu fana ɲɛsinnen don fɛn wɛrɛ ma a bɛ gɛlɛya o de la fo an k'an ka sokɔnɔta in de digi fɔlɔ ka taa fo tapi la o b'a sɔrɔ an labɛnnen don AES ta la an bɛ se k'an jɛniyɔrɔ fin cogo min n y'a f'i ɲɛna cogo min na ne tɛna na kuma bɛɛ fɔ bi ani Ibu Si na tila ka don kuma kɔnɔna na ji ale ye sira bila dɛ Tɔnbɔkutu ni Gundam cɛ bi ji a ye tiɲɛni kɛ fala ye yɔrɔ caman bɛ yen peut-être sini an na o jaw yira mɔgɔw la nka o fana pont min bɛ yen n'o ye Wabariya ye o donda min ye Alassane Touré ka bɔ Gawo ale fana y'o jaw caman sini an na o yira o la ale y'an ka lasigiden ye Gawo marabolo kɔnɔna na fala ye an ye lasigiden sɔrɔ fana Kidali han n'an sɔnna ma san wɛrɛ kɔni ni maa min kɔni ye an sugandi i ti fi jigi kɔni Ala n'a kira sɔnna ma parce que radio so privé tɛ Kidali bi quoi voilà radio so privé tɛ yen radio min bɛ o ye radio Mali de ye ale kelen pe de bɛ ka marché bi bi na nka tɔw fana bɛna na yamaruya pour que u ka se ka baara kɛ an bɛ dugawu kɛ sa u ka se k'u ka baaraw daminɛ an bɛ taa fan fɛ an ka cɛkɔrɔba an ka kalifa an ka mukadam an ka seko n'o ye Cɔrɔnɔ Amadu Adi Tali ye ayiwa fala ye an ye kibaruya caman ye bɔlɔlɔ kan mɔgɔ dɔw ko ko a bilara an y'a ka somɔgɔw ɲininka an y'a limanaw ɲininka an ye maaw wele ɲɔrɔ u ko ko o y'olu yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'o mɛn olu m'a ka bilali ko kuma mɛn fɔlɔ olu bɛ min kalama kuma ɲɔgɔnyaw bɛ senna cɛkɔrɔba in a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min parce que délégation na ale kelen pe de minɛna tɔw bilara nka ni i y'a ye kibaruya mun bɛ yen n'a carila mɔgɔ caman y'i da don a kuma na nka an ye a ta a sun kɔrɔ ka denbaya la ɲoro an y'a ta a sun kɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko in ɲɛnabɔli la bi gouvernement kɛlen don ka ko in kalifa maa minnu na a ko kunna an y'olu sɔrɔ waleya kɛra yɔrɔ min yɛrɛ la fana an ye maaw fana sɔrɔ yen fala ye ko in i b'a dɔn k'a fɔ nin maaba sugu filɛ nin ye peut-être que ni Ibu Si bɛna na kuma fana kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ Sumala Sise minɛli la minnu fɔlɔ tun ye Sumala Sise minɛ olu tun tɛ woroba ye ko in na nka ni nin maaba sugu n'u y'o sɔrɔ woroba ninnu de bɛna sa ka na minɛ olu bolo k'olu bolo ko ka bɔ a la pewu donc an ye kibaruya min sɔrɔ a bɛ jini mɔgɔw olu de ka bolo kan sisan n'o y'a sɔrɔ denmisɛnninlaka dɔw de kɔni maa minnu bɛ yen n'olu tun tɛ maa falen olu de y'a minɛ nin waati in na a b'o o bolo kan n'Ala sɔnna ma fala ye sini tuguni an bɛ segin ka na nka an bɛ taa fan fɛ anw yɛrɛ ka dɛmɛ ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ɲuman in ma. Elhaj Amadu Adi Tali diinɛ kuntigiba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adi Tali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yir'u la k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don
faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Fala ye n'an bɔra yen sa an b'a fɔ ko AES a premier ministre olu bɛ Niger kaw fɛ yen Niger ye kunun jamana kɔnɔna na sa n'o ye Ɲame ye olu ka furancɛla fanga ɲɛma n'o ye Ali Lamine Zeni ye ka fara véritablement Jean Emmanuel Ouedraogo kan ani anw yɛrɛ ka général de division Ablaye u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Ɲame ni waati in na sɔgɔmada in na sa siɲɛta de tun bɛ yen siɲɛta min ni o y'u ka lutte traditionnelle ye lutte traditionnelle in Fala ye ale bɛ tali kɛ u ka siɲɛta bari ale ta ko 45 na 45 min kɛnɛ kan sa n'o tun bɛ ka kɛ Dosokaw fɛ yen Fala ye se tɛ kɛ masakɛ min na o ye Ala ye u ka siɲɛtala min bɛ yen ni maa tɛ s'a la fiyewu Isaka a bina bi dɛ Isaka bina dɛ Fala ye se da ye Ala ye o Isaka bina bi premier ministre bɛɛ lajɛlen bɛ yen n'Ala sɔnna ma an ye jaa min fana sɔrɔ o kɛnɛ kan sini an na o yira maaw la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogo min an balimakɛ an'an terikɛ n'an kɔrɔkɛ fana ye Amadu Sidibe ale de ye yɔrɔ in tɔgɔ ye di monument de l'indépendance a b'a fɔ ma ko M5 mɔgɔw ka monument de l'indépendance Fala ye monument de l'indépendance ye maliden bɛɛ ta ye yen jɔra maa min fɛ a tɔgɔ ye ko Amadu Sidibe Amadu Sidibe ale ye architecte de ye Amadu Sidibe ale yɛlɛmana sisan ka kɛ agronome ye n'o ye sɛnɛ matarafaba ye nansara yiriden minnu bɛ yen n'an bɛ t'olu ɲini diɲɛ fantan naani fɛ Amadu Sidibe kɛlen don k'o matarafa Bamakɔ kɔnɔna na yan Samaya Amadu Sidibe Africable Sidibe o kɔrɔkɛ don ale ni Asan olu kɔrɔkɛ don nka bi in na Frɛzi yiriden fɛn fɛn bɛ yen ko o bɛ sɔrɔ tubabulakaw fɛ yen nin b'a bɛɛ lajɛlen sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan Samaya n'Ala sɔnna a ma sini an na Sidibe fana ka jaw yira o la kɔrɔ k'an b'a fo a ka cɛsiri n'a ka timinadiya la sabula a bɛ ka nin baara min kɛ nin ye Fala ye sɛnɛ don dɛ nka Amadu ta ye timinadiya dan ye dɛ parce que Amadu kɛlen don ka baara bɛɛ de bila ka bɛn nin ma nin waati in na an b'a fana fo sabula maa min don a bɛ baara in na a mɛnna fɛn fɛn ye san 20 ye a y'o k'a tibi taba la pour que ka se k'a ɲɛ sɔrɔ n'an bɔra ye IBI groupe ale ka awari o baaraw kɛra usine Stone Selin Keɲikaw fɛ yen e yɛrɛ bɛ yen dɔn kosɛbɛ u ye sigi kɛ Bamakɔ yan yaasa ka se ka ɲɛbila baara dɔ kɛ sibiri tɛmɛnen kunungo IBI groupe ale yɛrɛ fa b'a la n'o ye Stone ye waleya in kɛ kun ye min ye dɛmɛbaw baaraɲɔgɔnw ka donbolo kɛ olu ye san o san ka se ka médaille d'u ma ale ni attestation wale ɲuman dɔn min ye enveloppe ayiwa enveloppe o ko symbolique franc symbolique dun o tɛ se ka bila enveloppe symbolique kɔnɔ dɛ kebaya bɛ franc symbolique dɔn e tɛ franc symbolique dɔn aya n'i taara kiri la don n'u ko k'i ka franc symbolique sara i b'a faamuya o don franc symbolique ko maa minnu kɛra misali ye usine Stone na baara ɲɔgɔn ni cɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu sera ka kɛ misali ye min ye Burama Jawara ye ale kɔni ye donbolo kɛ olu ye baara in kɛ kun ye sa maa tɔw u bɛ se k'u ɲɛmada o ma cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ maa caman kɔni nana kɛnɛ kan ka bɔ Seni Keɲi ale dugu kɔnɔna na Bafula bɛ ale maire o tun bɛ yen Mayina maire fana tun bɛ yen Seni Keɲi maire o fana nana kɛnɛ kan min ye dugutigi ye ka bɔ Bafula bɛ Gurundan bɛ Seni Keɲi Farakoba
ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na u ka bonyamasegin n'u ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin stone usine ma ale min bibi na ni a nɔ yelen don an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ. PDG n'o ye Ibu Group PDG Brahma Jawara a fana ye waleɲuman dɔn kɛ u ye a ka danga n'o bɛ sa n'o ye Musa Keita ye ale n'a jɔɲɔgɔn cɛw ni muso usine stone kɔnɔna na fana u ye donbolo kɛ olu fana nana ka na kɛnɛ in ka Bamakɔ yan donbolo o kɛra u ye u sera ka baara min kɛ a y'a ɲini fɛ sa san 2025 u k'u jija sa ka se ka baara kɛ usine stone yɛrɛ sigilen an ka jamana kɔnɔ nin y'a san 27 ye. Anazeri ale ka conseil d'administration ta ko 28 na o baaraw kɛra ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Madina Sisoko ye n'ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la. Anazeri kɔni bɛ kan ka baaraba minnu kɛ bibi na olu caman bɛ ka ye Tumutukaw fɛ yen u sera ka panneau solaire u sera ka min ye feu tricolore dilan olu fɛ yen baara minnu kɛra u bolo san kɔnɔna na sa o bɛɛ lajɛlen kimɛnna san wɛrɛ baara kan ka kɛ cogo min na sa u da donna o bɛɛ lajɛlen na k'o da maaw olu tulo kan. Wulikajɔ min bɛna na kɛ fana ka se ka yɔrɔw la kɔlɔsi u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ sa Anazeri ka baarabaw sini an na jira o fana tɔ bɛɛ lajɛlen sɛnɛ kan maaw bɛ se ka o fana faamuya cogo min na ka kɛ ni waati a n'a cogoya ye min ye Tumutukaw ye n'an bɔra olu fɛ yen sabula Anazeri ka baara bolonɔ bɛ yen Ascoma ni Redecoma ko nin waati in na sanyɛlɛma selen don maaw olu mago bɛ se fɛn caman ma sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na wa fana ko nin waati in na fana k'u ye min lakɔlɔsi sugu ko olu kɔni falen don kosɛbɛ minɛnw na minɛn minnu n'a caman bɔyɔrɔ man ɲi han ko mɔgɔw k'u kɔlɔsi dumunitaw wo minɛn wɛrɛw wo ko maaw k'u kɔlɔsi a bɛɛ la min ye Ascoma ni Redecoma ye k'u b'a ɲini maliyɛnw fɛ nin waati in na u kana fɛn bɛɛ lajɛlen san k'a dun u kana fɛn sugu bɛɛ san ka taa n'a ye u ka so k'u bɛ taa denmisɛnninw ɲɛnajɛ n'a ye u k'u fɛnw kɔlɔsi kosɛbɛ parce que olu ɲɛ bɛ mun na bi minɛn ni fɛn sugu bɛɛ lajɛlen dɔw yɛrɛ kɔni dati tɛ banni ye dɛ dɔw yɛrɛ ma deli ka kɛ yɛrɛ de k'o de ka ca an ka sugu kɔnɔna nin waati in na Ascoma ani Redecoma k'u b'o fɔ an ye ko parce que ko dati ye ni a banna waati dɔ bɛ se ka kɛ ko mais ko ninnu dɔw la yɛrɛ u perimelen n'o yɛrɛ de awɔ dati banko yɛrɛ tɛ dɛ olu ta banna dati banna ka fɛn bɛɛ ka ban pewu ko minɛnw de ka ca an ka sugu kɔnɔna na bi i b'a dɔn k'a fɔ ko datuma nin ka d'anw ye fala ye anw ye directement mɔgɔ ye ni min da ka di dɔrɔn an bɛ taa san ye mais ko a kana k'an ɲɛna ko da dumuni fɛnw dɔrɔn don hɛn parce que olu ye fɛnw ye mais i bɛ se ka jouet dɔ san i den ye i b'a sɔrɔ a fɛn dɔ banna mais e bɛ taa bila a b'i ka armoire exploser ou i bɛ taa fɛn dɔ san ko a cɛ ka ɲi a fɛn dɔ robot dɔ a bɛ ka bouger tile 2-3 a tɛ bouger an yɛrɛ dun filɛ n'an ka télécommande pile bɛ san an bɛ tɛgɛ ci u tulo kɔrɔ don o don pour que k'u la marcher télécommande pile ti falen maliyɛn si fɛ bon minɛn ninnu fana filɛ nin u caman fana u bɛ dilan kun min kama wagatiw dɔnnen don fo mɔgɔw ka baara kɛ n'o fana ye belebele bɛ Limilanga la dɛ Énergie du Mali ko ɲɔgɔnye dɔ b'u bolo sini ala sɔnna ma an ta n'an bila kura dɔn tuguni parce que fɛɛrɛ minnu kun tigɛra hakilila kɔni tajigo kuma kɔni tɛ se ka fɔ maa ye tuguni taji bɛ yan stock b'u bolo yɛrɛ taji bɛ yan o kɔni problème t'o la maintenant munna a tɛ ka kɛ mɔgɔw sago ye ɲininkali bɛ yen de u sirannen don k'a di ka ɲɛ wa n'u ye taji bɛɛ utiliser mɔgɔw kana taa jigin dibi kɔnɔna na tugun u bɛ k'a nɛmɛ voilà o kɔni ɲininkali bɛ yen nka nɛgɛ sigiyɔrɔ ye fanda ye n'ala sɔnna a ma sini min mana b'o la an na o fana kibaruya da maaw tulo kan parce que ne yɛrɛ bi ne taara kɔɲɔkɛyɔrɔ dɔ ni denkulikɛyɔrɔ dɔw la mɔgɔ caman y'a fɔ ko tile 2 in na kɔni alhamdulilayi u bɛ k'a ye dɔ bɛ ka fara wagati kan tiɲɛna mais mun ka di mɔgɔw ye bon nɛnɛ b'a la et puis nɛnɛ b'a la et puis nɛnɛ b'a la et puis i b'u fɛn caman de b'a la ye ɲɛ b'a la sisan minɛn dɔw bɛ yen olu falen yɛrɛ de mais o jigi tun bɛ wari dɔ de kan o ye sefa wari miliyari 5 président ko k'o d'u ma est ce que a bɛɛ sɔrɔ la bon énergie yɛrɛ ka san musaka yɛrɛ kɔnɔna na wari mun kun kan ka d'a ma fana tɔ tora miliyari 20 ye o fana ni miliyari 5 in tɛ ɲɔgɔn ye sira la
bon énergie yɛrɛ y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ni lajɛ laban minnu kɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛ se ka baara kɛ olu kɔni ye gouvernement ye autorisation ni taji ka na taji kɔni bɛ yen taji min bɛ se k'an se fo janvier la o bɛ yen maintenant dicogo in dɛ ouais non ça veut dire fin janvier quoi voilà fin janvier ça veut dire sisan dicogo in o de bɛ ka kɛ parce que ni u kun ka wari bɛɛ dir'u ma u ko ko olu tun bɛ se ka baara kɛ n'o ye ka stock kura sigi parce que farasa ko ka u kana juru don mɔgɔ la tuguni i ɲɛ b'an ka baarakɛba da in fana caman na énergie ka juru bɛ yen dɛ n'a baarakɛyɔrɔ dɔw fɔr'i ye i dabali yɛrɛ bɛ ban jamana yɛrɛ taw kɛ yɛrɛ tɛ yɛrɛ dɛ jamana ta belebelew yɛrɛ b'a la yɛrɛ mais comme an ma yamaruya ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ an ma yamaruya ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ faamaw bɛ se ka tɔgɔ fɔli kɛ ani fana bi kɔɲɔyɔrɔw ni denwuliyɔrɔw ni fɛnw na an taara yɔrɔ minnu na an y'a la kɔlɔsi k'a fɔ mɔgɔw sigilen don ka président ka discours nata in kɔnɔ a ka ɲinan san laban discours mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko a bɛna mun fɔ parce que mɔgɔw bɛ fɛn fila de ni ɲɔgɔn cɛ bi o ye yalama a bɛna na kalata sinsin ko kuma fɔ kalata baara labɛn min bɛ sen na bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ bi kalata labɛn bɛ sen na gouvernement kɔni bɛ k'i ɲɛsin kalata labɛn ma voilà donc n'i y'olu jateminɛ discours min bɛna na fɔ mɔgɔw b'o de nɔfɛ bon énergie ni maa minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛnna olu ye baara min fana kɛ ka d'a ma énergie ko ta sira fɛ fana ale de fana bɛ se ka voilà ale de mɔgɔw bɛ ka olu de ɲininkali kɛ bon mɔgɔw bɛ ka ɲininkali min fana kɛ fana sɔrɔ minnu bɛ yen bi sanuko ta sira fana fɛ a bɛna na se ka yɛlɛma ka kɛ mun ye n'o bɛ kɛ sɔrɔ yɔrɔw ye baarakɛyɔrɔw ye mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na donc mɔgɔw sigilen don ka président kɔnɔ développement économie ani élection n ye min la kɔlɔsi mɔgɔw ka kumaw la ni minnu ye baro kɛ bi kosɛbɛ denkulikɛyɔrɔ ni kɔɲɔyɔrɔ dɔw la parce que an yɛrɛ kun bɔra an tugura ɲɔgɔn kan ka na e bɛ ka na an fana bɛ ka na donc o ye mɔgɔw ka hakilinabaw ye yɔrɔw la bi bi in na Fala an bɛ to fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka Ibusi bisimila kɛnɛ kɔnɔna na ale kɔni bɛ a mɛnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45. Ayaw garjige shifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fe ka usendo angani joina aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz code aw ka telefonu na ni drame keme ni muganduroni aw garjige be siga farati wa aw ka sorota dogomani o ye sifawari wa mugandi e madon ukadi aw kana communiquer wala saka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kori aw ka telefɔni na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se ka aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte SININA.
Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Bamananw ko ten ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ kɔni o ye dalama ye i bɛ se i n'u la. Kasi manaw la. I nana an ka wele jaabi i n'a fɔ an ye layidu di mɔgɔw ma cogo min dimanche kalo dimanche fɔlɔ n'a dimanche laban ni yɛrɛ kɔni ye san dimanche laban yɛrɛ de décembre kalo tile 29 an y'a ye k'a fɔ nin waati in na fɛn caman bɛ yen mais an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ laban minnu bɛ sen na ani baara minnu bɛ u bolo jamana kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ armée kɔni ye dɔ fara a ka tasuma fanga kan nin waati laban in na et puis yɔrɔ yɔrɔ la o tun bɛ mɔgɔw tun b'u wele o tɛ na surtout masina bolo ninnu na sayikaw yɛrɛ ko k'olu dabali yɛrɛ banna parce que olu yɛrɛ kun bolo kɔni u ka dugu kun minɛna ka ban mais armée ye min kɛ nin ye nin famana olu yɛrɛ nin laɲini san 10 a ma kɛ bi o bɛ yen yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ yen u bɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ minnu na bon c'est vrai que dɔngɔnɔdugu ninnu ta ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que yen kɔni kow ɲagaminen don trop kow sɛbɛkɔrɔ ferekelen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ mais hali o la u bɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la dɔɔni dɔɔni e yɛrɛ ye nin yɛlɛmaba in kun kɛ mun ye laɲini yɛrɛ ye mun ye nin yɛlɛmaba in na armée k'a ka poste yɛrɛ yɛlɛma tan k'a kɛ fanga yɛrɛ ye kosɛbɛ. Bon ne kɔni y'a kɛ min ye c'est à dire n'i y'a jateminɛ ne kɔni hakili la armée kun ye repos ta dɔɔni ni ko k'a kun ye repos ta dɔɔni bɛɛ hakili b'a la samiyɛko tɛ. Samiyɛko dɔɔni b'a la c'est vrai parce que samiyɛko la c'est difficile opération militaire ka gɛlɛn dɔɔni zone dɔw la zone bɛɛ tɛ mais i hakili b'a la san 2022 pratiquement Mali k'a daminɛ janvier Mali territoire bɛɛ kan fan bɛɛ il y avait des opérations militaires opérations militaires kun bi fan bɛɛ il y a opération kɛlɛtigi opération il y avait plein opération caman baden kun bɛ yen waati la et mouvement baw kun bɛ armée kun bɛ mouvement baw kɛ yɔrɔ bɛɛ la sur tout le territoire et franchement o ye wari caman englouti a taara ni nafolo caman baden de ye a taara ni taji caman baden de a taara ni mobili caman baden de ye mɔgɔ caman fana fɛngɛna an ye terroriste caman fana faga a waati la sɔn dɔrɔn semaine kɔnɔna na siɲɛ 1 siɲɛ 2 Diripa ɲɛma yɛrɛ le colonel major Suleiman Dambélé a kun bɛ bɔ dɔrɔn a kun bɛ communiqué janw kɛ c'est à la suite de cela bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'u ye communiqué yɛrɛ modèle yɛrɛ falen après u ye communiqué modèle ninnu falen parce que u kun bɛ détail sugu dɔw di fɛn ninnu kan après je pense que u yɛrɛ nana ye ko détail sugu dɔw bɛ yen ce n'est pas la peine donc u y'o kɛ mais après an nana senti waati dɔ nana kɛ 2024 nin kɔnɔna na où bon opération on a senti que an nana ye ralentissement nana quoi ralentissement nana ko bala kana suma dɔɔni bon communiqué au kumbi kelen dron bon en fonction de cela comme sera donné opération donc c'est pour dire que 2024 là qu'on est a senti que fin on mais après avec kalo saba kalo nani ɲɔgɔn bɔ an nana opération nana wuli kura ye tuguni opération ka tugu ɲɔgɔn na kosɛbɛ et puis vraiment foli kan ka kɛ kosɛbɛ parce que kasi ne ye fɛn dɔ jateminɛ c'est que au début ni kɛlɛ bɛ ni guerre bɛ ni i ka sɔrɔdasiw bɛ don guerre la c'est-à-dire u bi fagali kɛ sansi bɛɛ fɛ u bi bugɔli kɛ sansi bɛɛ fɛ i y'a ye parce que ils se défendent mais an nana jateminɛ maintenant u bɛ opération spéciale dɔw kɛ ka taa mɔgɔ dɔw cibler i y'a ye u bɛ taa terroriste ɲɛma dɔw cibler i y'a ye donc je pense que terroriste ɲɛma caman delila ka cibler bɛɛ lajɛlen b'o kalama i y'a ka taa u minɛ dɔrɔn k'u éliminer un à un ça veut dire que o bi monter le yɛrɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko maîtrise bɛ ka kɛ yen u bɛ commencer ka u ka fɛn yɔrɔ faamu voilà yɔrɔw faamu kosɛbɛ quoi parce que k'a fɔ ko au début e bɛ taa u caman baden sɔrɔ i b'a ye ɲini k'u caman baden éliminer dɔrɔn mais maintenant non seulement u bɛ k'u caman baden éliminer mais u bɛ cible fana kɛ k'u suit k'u tugu u kɔ dɔgɔkun caman plusieurs semaines plusieurs mois fo ka taa u éliminer o ɲɔgɔn de kɛra Tenza Waten ani Abou Zeifa ninnu bɛɛ lajɛlen voilà ani Kosan Serma le numéro 2 de la Katiba Serma voilà au fana élimine na et puis vraiment moi je pense que baara minnu bɛ sen na mɔgɔ kana ɲinɛ kunu an kun bɛ cogo min na ni bi an bɛ cogo min na ni Katiba de la Serma numéro 2 ta kunu encore en 2019 o don o y'o de fɔ dɔw ye en 2019 encore yan à chaque fois n'an kun bɛ fɛ ka Katiba Serma mɔgɔ ninnu frapper an kun bɛ taa Barkhane mɔgɔw de négocier parce que Barkhane kun bɛ opération kɛ nord dɔrɔn la parce que Barkhane kun b'a yamaruya ka na opération kɛ Mali cɛmancɛ la ani Mali sud la o kun bɛ opération kɛ Mali nord dɔrɔn la mais
an kun b'u négocier n'u kun sɔnna u bɛna an dɛmɛ ka na frappe dɔɔni kɛ Kadiba Serma forêt kɔnɔna na a tout kɔnɔna na parce que tout ba de bɛ yen nɔ n'u y'u frappé yen nɔ eh bien an ka mɔgɔ bɛ baara kɛ duguma. C'était comme ça. Bon, et tu m'as de la barcane tant que tu au boulot. Bon, quand il y a bibi na barcane t'es tourné, mais en réalité, mon bi frappe pour que opération aérienne ou en amont il y a des ou quoi drone ou boli ou avion fana boli. Donc vous y avez ça quoi. Vous y avez c'est très bien. On va y aller qu'à Foko maintenant vraiment maîtrise ou bien la donner. C'est vrai, maîtrise tu sais qu'on a euro bed d'un seul coup il faut y banyagara marafo ou bien au dongo en amont ou bien embuscade comme on a quitté ça là. Voilà, ça c'est bon. À mana que c'est-à-dire armée segment bela jeni ou betsera il est puissamment d'un seul coup. Non, don ambita don kata, mais vraiment le fait que un espace aérien il est bela jeni ban il est boulot et puis am opération et puis avec am opération conjointe minun kani a aussi force fanaye c'est-à-dire que un territoire ça va bela jeni avec le territoire bakelendi am sera yo décision ta voilà bon am sera do bf ça bef sera do bef kata frappe que il suffit seulement que Burna bo wuli ka fo ay temps fi ka Nigérien wala ay temps fi au but du territoire qu'on c'est la frontière té tout ni quoi comme ça ta femme ka ta frappe pour que dans toutes les directions et puis en force ou quand nous femme kosebe parce que ka faire activité au coordonné nous fait ou nous femme que serment reche ya fagali kera o sera refait parce que oui force conjointe de bla en alerte ka le suit kata anofa ka kunta to da muso fe ya asoro de sera ka dire pas ka communiquer mira mais il min fo ni o ye jorona ere kosebe oui dongono dugu surtout banyangara ni bankas yengoni kuma be mogo be kule la kuma be dugu be ci kuma be fem yere frekele no kosebe o ye dugu don yere be mu fo itaro minye inyi itaro minye jugu ye ini mogo do be tle nyogon fe ale be kla kata bom da nye do be kulu kan ga la kana ga ulu be kla kata sira da nye o illa fiale kuma la fana ki be ka tika for la fana inyebe mu na fana kla kata isenge o est-ce que arme be se go lu be bugo nyogon fe fa ka fere sigi senga ka sega mogo bo nyogona c'est Kassim solution mimbi moi je pense que en de la ka fo mogo tellement de la ka fo bien que anti expert militaire ou en civil ou de en Atlanta fo mais en Atlanta mu fo ani mogo le bikuma ani mogo le bikuma shunitli et puis ulu le bu Atlanta foyer en fana ba fo ah oui non ni hakla nyuma non ni hakla nyuma mogo do le be minu bi terrain donc ne kon hakla do le be yino minnu bɛ terrain ɲɛdɔn kosɛbɛ ya donso ninnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko donso ninnu bɛ yen wala o bɛ yen u bɛ terrain ninnu dɔn c'est-à-dire u b'u ka zone dɔn u b'u ka zone dɔn bon ne kɔni bolo kɔni mais n'i taara yɔrɔ la avant k'i ka yɔrɔ maîtriser ka mɔgɔw dɔn parce que yɔrɔ maîtriser i bɛ temps tali kɛ dugu dɔnni bɛ yen a dɔngabɔw bɛ yen mais kuluwo dɔ bɛ yen sɔrɔsiw mana taa souvent i bɛ taa sɔrɔ i t'a yɔrɔ dɔn hali o don dɔw bɛ k'a fɔ ne ko kuluwo dɔw bɛ yen ya pour i ka dɔn yɔrɔw don minɛ voilà ko miya u taara bɔ marafaw ni fɛnw kan cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ parce que il faut que dɔ de ka sɔrɔ fana n b'a fɔ nin yɔrɔ in bɛ tan nin bɛ tan n'e nana dɔrɔn ka na k'e bɛna opération kɛ i bɛ se ka ɲangata sɔrɔ a la donc fo mɔgɔ de k'i dɛmɛ si c'est possible parce que je pense que an ka mɔgɔw fana peut-être que u ka doctrine n'u ka sɔrɔsiya taabolo ye min ye u ti fɛ peut-être ka baara kɛ ni groupe wɛrɛw ye voilà groupe wɛrɛw ye marifatigi wɛrɛw ye minnu ti sɔrɔsiw ye peut-être quoi mais tuma dɔ la n'i y'a ye ko ça ne va pas i bɛ se ka mɔgɔ dɔ ka i dɛmɛ a ka kɛ éclaireur ye a ka sira dɔw yir'i la a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ la u ka se k'i dɛmɛ c'est pour ça tuma bɛɛ an b'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu kun sera k'u dɛmɛ finitigiw minnu bɛ yen ni donso minnu bɛ yen n'u bɛ se k'u dɛmɛ u ka baaraw la ka yɔrɔw ɲɛf'u ye se ka ɲɔgɔn faamuya la ɲɔgɔn faamuya la quoi pour que baaraw ka se ka kɛ Ibu an y'a ye k'a fɔ Ɲoroli Sahel min ye cɛkɔrɔba ye ale ka minɛli halisa a ma bila parce que an ka kibaruya laban fo ka taa se an don wagati ma an ye min sɔrɔ u ka dukɔnɔmɔgɔw fɛ o ye k'a fɔ a ma bila kumaw ɲɔgɔnyaw bɛ sen na mais sɔgɔmada in na fana tuguni an ye ja dɔ fana n t'a dɔn ni e y'a ye mobiliw tugulen don ɲɔgɔn yɔrɔ sira kan marifaci tun bɛ sen na ko u bɛ ka mɔgɔw bali ka taa ko parce que ko sira tigɛlen don ni ɲɔgɔnnaw minnu bɛ kɛ tan ani cɛkɔrɔba minɛli minnu kɛra filɛ nin tan sugu la est ce que a ma se escorte ni fɛn dɔ ka sigi sira ninnu fana kan. Bon oui, parce que waati dɔ la escorte baw yɛrɛ tun bɛ yen waati dɔ la escorte baw tun bɛ yen mais au-delà de cela bon, d'abord par rapport à l'image, imagine c'est vrai que imagine ne qu'on y a waati mina a ko kun kɛra a bɛ ɛrɛ saba bɔ en tout cas a tigi kɔni y'a bila ka parce que a bɛ ɛrɛ saba ɲɔgɔn bɔ bon maintenant min don exactement imagine a ko kɛra bi de wa a kɛra waati jumɛn na an tɛ se ka o fɔ exactement i t'a dɔn a la minɛ voilà an ma se ka détail ba sɔrɔ voilà mais kɛlɛ kɔni tun bɛ sen na marifaciw tun bɛ yen apparemment armée ni mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn na zone na
mais peut-être quoi kuma mun me fa kɛrɛfɛ ibo de mɛw da nyoro sira do an bɛ ka nin kɛ tan marifa bɛ ka ci est-ce que an tɛ segin voilà do sarana do comme si ça est-ce qu'an tɛna sigi tout ça là mais ne kɔni b'a dɔn armée mana kɛ cogo cogo ni armée bɛ kɛlɛ armée bɛ se sɔrɔ a yɔrɔ la parce que ni minnu bɛ duguma ils résistent un peu aviation et puis ou appuyer quoi. Bon, maintenant, non seulement, c'est vrai, est-ce que tout cas, c'est sera au camp, car il s'agit pas au zone, parce que quand il m'a fait une zone belle à Djeni, je pense que Moro est en sur le cas avertissement que l'armée est en sur l'avertissement qu'elle a mené quoi. Depuis Konimbi, nord de là, faut qu'on en a Banyagara Marana, après attaque killing nous, Moro commencera parce que Moro ti gringa attaque au quoi. Ou bien à follow des motos là, oui, mais Moro devait à fort population et que attention. Ou ka tɛmɛ u b'an ka zone na bon depuis waati na disposition kan ka ta o contrôle la yaasa u ka se ka organiser ka ɲɛ quoi surtout yɛrɛ tun taara ɲɔrɔn kan yɛrɛ attaquer voilà c'est ça fɛɛrɛ tun kan ka se ka sigi sen kan ka se ka labɛnw kɛ mais cɛkɔrɔba ka minɛ non ne yɛrɛ bolo cɛkɔrɔba c'est vrai que cɛkɔrɔba yɛrɛ ne yɛrɛ don min a minɛna ne y'a ye dɔrɔn bon ne ma sɔn ka bila Facebook sanfɛ directement mais n y'a bila n ka Telegram sanfɛ mais ne y'a balimakɛ wele a dɔgɔnin dɔ bɛ yen ne n'o bɛ ɲɔgɔn dɔn ne yɛrɛ tun bɔr'o fɛ yen a bɛ heure damadɔni bɔ quoi ne y'o wele a ko n ma ko effectivement ko tiɲɛ don ko a minɛna quoi hali san an ka yɛlɛ plateau fana kan an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko qu'effectivement k'a ma bila fɔlɔ ko rumeur de bɛ yen mɔgɔ de bɛ ka rumeur fɔ k'a bila la donc mais ne kɔni bolo an ka personnalité dɔw bɛ yen fana an ka essayer ka lajɛ gɛlɛya bɛ se ka k'u la cogo min na ka u sécuriser c'est important parce que Kassim n bɛna fɔ ye sincèrement tu sais c'est vrai que mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ bɛɛ ye quoi c'est bɛɛ ye mɔgɔ ye quoi bɛɛ ye mɔgɔ ye c'est vrai mais mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ni lakana ka kan yɛrɛ de mais misala san le président de la Cour suprême ni Cour suprême présidente ou bien Cour constitutionnelle présidente ale lakananen do dɛ mais olu bɛ état représenter plus que jamanaden dɔw bon ala k'an kisi n'olu dɔw minɛna ninnu fɛ u ka voyage dɔ fɛ u ka déplacement dɔ fɛ bon u bɛna u utiliser comme un trophée u bɛna kɛ i n'a fɔ u ye seba sɔrɔ u ye seba sɔrɔ u bɛna ba de b'u bolo jɔnjɔn sugu dɔ ye a tɛ komi Ibusu ɲɔgɔnna ah non faut pas qu'on dorme quoi mais tu regardes là quand même pourquoi on utilise toute la vidéo quand même ah d'accord bon mais il va là ou fana vidéo que là nous ka du yoy ah bah oui parce que olu mana fɛ ka an b'a fɔ bah oui u y'o fɔ ko attaque ka mana ka hali n'a ma daja armée la o de ka kuma ko an kɔni b'a fɔ olu b'o de nɔfɛ u ka kuma caman na u b'o de fɔ k'olu kɔni b'a fɛ a ka fɔ olu kɔni mana nɔ bila kuma bɛ kɛ donc jateminɛ fana kan ka essayer ka kɛ o la quoi les hautes personnalités jamana personnalité baw ka essayer k'u lakana cogo sugu dɔ la quoi ka kuma n'u ka gɛrɛ n'u ye k'a fɔ bon écoutez vraiment an tɛ fɛ voilà c'est la situation cogo min na an ka jamana an ka personnalité ba ninnu an tɛ fɛ u ka minɛ cogo sugu dɔ la o bɛna tila ka taa kɛ jɔnjɔn sugu de ninnu bolo donc o man ɲi donc il faut que n'a bɛ voyage n'a bɛ fɛn minnu kɛ Adital jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Tijaniya ka bolo fara la bi ale de ye kalifi ba yɛrɛ ye donc mɔgɔ min don mɔgɔden tɛ bi diinɛ yɛrɛ la fana maa min don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que a bɛ fɛn caman kɛ k'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ sen t'o la kɛlɛbanw b'a la furu b'a la fɛn caman de b'a la hali ko kɛlɛ da fagaliw ni fɛn caman a b'o baara de kɛ ka diinɛtigiw ka se k'u labɛn ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fana o jɔyɔrɔ fana ka bɔ jamana kɔnɔna na non o jɔyɔrɔ ka bon non ne kɔni bolo il faut que n b'a dɔn ko négociation dɔw bɛ yen sûrement kuma dɔw bɛ yen sara mais il faut ka teliya parce que cɛkɔrɔba de don bon ni âge yɛrɛ la pratiquement i bɛ furakisɛw ta i bɛ fɛn caman ta faut pas k'a ka fura n'a ka fɛn dɔw k'a manquer et tout ça quoi voilà ayiwa ye ɲɔrɔn bolo ni nara bolo ninnu bɛɛ fɛ halisa yɔrɔw bɛ yen mɔgɔw tɛ se ka tɛmɛ o fɛ n'o nara yɛrɛ bolo fanfɛla la bi nara tagali kataba naani don a ka gɛlɛn kosɛbɛ est-ce que yen fana ma ɲini ka kɛ ko dɔngɔnɔw ka yɔrɔ an bolo bon ne kɔni hakili la a ma se dɔgɔninw ta ma a ma se o ta ma mais c'est vrai que o yɔrɔ fana na tuma dɔ la a bɛ chauffer kosɛbɛ mais ne yɛrɛ y'a jateminɛ kɔsɛni na an ka sɔrɔdasiw minnu b'o yɔrɔ fan na u bɛ k'u défend kosɛbɛ u bɛ k'u défend ka ɲɛ à chaque fois ni ko bɛ yen u bɛ opération qu'ils arrivent à bien se défendre c'était pas comme au début a tɛ kɛ comme i n'a fɔ au début ko ni kun daminɛna tuma min na
que très très souvent minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ bɔ a yɔrɔ la u bɛ information ci an ma et puis par rapport aux informations minnu fɛ i b'a dɔn situation bɛ cogo min na mais toujours est-il que a zone ninnu bɛɛ lajɛlen comme n y'a fɔ cogo min na tant kun dira ka mɔgɔw avertir k'a fɔ u bɛ yala yala an fɛ u bɛ yala yala an fɛ parce que minnu bɛ bɔ a yɔrɔ la u b'a kumaw fɔ an ye quoi u bɛ e Kasim yɛrɛ u bɛ don i ka WhatsApp kɔnɔ k'a f'u ye u b'a fɔ ne yɛrɛ ye mɔgɔ bɛ réseau ni fɛnw kan u b'a fɔ ah attention ko mɔgɔ yɔrɔ bɛ taa nin an ka yɔrɔ la u b'a fɔ kuma caman voilà an ma se ka taa nin na nin ma se ka kɛ bi tilegan in gɛlɛyara ou bien kunun ni kunnasini bɛɛ an ɲɛ bɛ mobili tigiw ni moto dɔw tɛmɛtɔ la an ka yɔrɔw la kuma caman mɔgɔw b'a kuma fɔ mais i yɛrɛ ka kuma armée fana n'a ka stratégie don c'est vrai armée n'a ka stratégie don mɔgɔ t'u ka gundo n'u ka baara kɛcogo dɔn parce que kuma la an bɛ jɔ fɛn dɔ la n'olu wulila k'u jɔ a bɛ kɛ a bɛ komi an ka dugulamɔgɔ dɔw tun ye weleli kɛ ko bin kɛr'u kan ko armée ka taa bon armée ma taa nɔgɔnin fɛ mais armée kɛlen k'a fɔ k'a bɛ sira minɛ min kɛ u ye démineurs bila u ye minnu bɔ sira la dugudenw yɛrɛ ko tiɲɛna ko olu y'a faamu k'u bɛna armée parce que an ka mɔgɔw bɛ weleli kɛ dɔrɔn u b'a fɔ ko a ye na sisan bon sisan in fana tigiw bɛ doni min u dontɔ bɛ baara min kɛ aw t'o dɔn mais armée bɛ o jateminɛw n'o fɛnw bɛɛ kɛ yanni ale ka wuli fana ka taa dɔ fara su ni dusukasi fana kan tuguni bon kuma la mɔgɔw bɛ pressé an y'a f'i ɲɛna i k'a f'u ɲɛna u ma na an yɛrɛ kɔni vraiment an t'a dɔn n'a sɔrɔ fan dɔ tɛ ka fisa dɔ mais bɛɛ ka o faamuya Ibu o b'an don sisan AES ɲɛmaaw ka laseli laban ninnu kɔnɔna na u ye dantigɛli kɛ ka kɛ ni sira min bɛ yen bi Faransi bɛ fɛ ka wuli ka jɔ min kɛ maa min yɛrɛ tilara ka se ka bɔ ka ɲɛfɔli k'a la kosɛbɛ mɔgɔ ka da a ko la k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na communiqué in tɛ ma fɛn bɛɛ fɔ o kɛra Niger jamanakuntigi ye hali n'o y'a sɔrɔ Nigeria ministre de la communication bɔra ka kuma Côte d'Ivoire rebelle kɔrɔ chef d'état-major in fana bɔra ka kuma wa rebelle kɔrɔ de don bien sûr rebelle kɔrɔ don parce que tiɲɛ ye tiɲɛ de o tɛ se ka dogo mɔgɔ la mais nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bi est ce que nin tɛna AES jamanaw tɔ exposé ale ka kuma in kɔfɛ ani a ye kuma caman fɔ Ibu bon c'est vrai que bɛɛ n'i ka faamuya don mais ne kɔni bolo général Abdramane Tchani a ka kuma ni Madara ne a bɛna an exposé mais plutôt kuma ni bɛna effet min kɛ ne hakili la a bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ ninnu yɛrɛ bɛna siran u bɛna commencer ka siga u yɛrɛ la quoi u bɛna siga ɲɔgɔn na parce que a ye information min di a ye kuma minnu fɔ a ye kuma caman fɔ de ka se a ye détail min di nin détail ninnu tɛ se ka kɛ nkalon ye quoi parce que détail la ni mɔgɔ y'a fɔ ka ban dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn a tigi bɔra a kalama de a b'a dɔn quoi a bɛ ko dɔ kalama parce que opération ninnu kan ka kɛ yɔrɔ minnu na a bɛ yɔrɔw fɔ ale fana renseignement ɲɛmaa kɔrɔ ye koyi mais c'est ça renseignement ɲɛmaa kɔrɔ de don a ka baara bɛɛ bɛnnen don o de ma ka baara bɛnnen don renseignement baara bɛɛ bɛnnen don renseignement de c'est comme ni y'an ka SC militaire ba dɔ ta sisan k'o kɛ jamanakuntigi ye renseignement non Tchani ka o y'a ka taabolo yɛrɛ de ye non renseignement b'a bolo et puis fɔlɔ Ibu kana Tchani filɛ ta Tchani ye ma nɔgɔn Niger dɛ non i bɛ surasi i bɛ Ibu ninnu ni fɛnw ye ani Saliou ninnu ye mais Tchani u b'a fɔ ɲɛna k'i ka taa kana i bɛ segin yanni ka Tchani a ma nɔgɔn dɛ an y'a ye voyage 5 la ne y'a ye siɲɛ 1 o y'a sɔrɔ Yusufu de bɛ fanga la o yɛrɛ la fana a ma mɛn n'an ye a nana ka na a ka exposé nin kɛ paf a taara a n'a ka mɔgɔw il était le directeur des services de renseignement à l'époque o ye an ka réseau de journalistes d'investigation sigi wagati yɛrɛ ye Niamey ale de y'a conférence près k'a kunna sur l'investigation et le terrorisme non Tchani il dit 30 minutes pile a taara mais an y'a invité li fɛn fɛn kɛ tɔ kɔfɛla la il dit qu'il est occupé 5 sessions a nana siɲɛ 1 la non mais Kasim général Tchani n'a kunkolo ka ɲi a kunkolo ka ɲi a bɛ renseignement dɔn non ni b'i fɛ ka Google yɛrɛ ɲini humain quoi un Google humain c'est lui quoi c'est un Google humain mais kumaba jumɛn bɛ ni a y'o fɔ ni maa bɛ se k'i bolo da o kan e yɛrɛ ka jate bon par exemple ne ye noté ta parce que a ka kuma ninnu ɲɛna trop quoi parce que franchement il y a des détails dɔ di par exemple a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko force spéciale française u bi Bénin u bi Nigeria fana u bi Côte d'Ivoire fana bon il a parlé à comment la financement kan musaka min bɛ don a la force spéciale ninnu bɛ wari minnu sɔrɔ pour ka mɔgɔw former u ko k'u bɛ groupe armé mɔgɔ dɔw former Bénin 450 personnes ma
je sais pas comment dire ça. 450. Voilà. Donc mɔgɔ kelen kelen kun kan ka min yɛrɛ sɔrɔ par semaine kɔnɔna na o ye 50 000 francs CFA voilà o awɔ donc u ka centre d'instruction bi Niger bi bɛn a bɛ Burkina Faso fana i y'a ye bon kɔsani na bon a yɛrɛ y'a fɔ ko Nigérien kɔrɔ dɔw fana bɛ yen a kumana Nigérien kɔrɔ dɔw fana kan minnu ka nationalité fɛn t'u bolo k'u ka nationalité minɛnen d'u la voilà ko u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ani Côte d'Ivoire mɔgɔ dɔw u ye ɲɔgɔn ye secret dɔw kɛ u ye ɲɔgɔn ye pour que u ka essayer ka déstabilisation kɛ 43e bima mɔgɔ minnu bɛ yen bɛɛ b'a dɔn ko français ka fɛn bɛ yen français ka mɔgɔw bɛ yen nɔ donc entre le 2 octobre et le 15 octobre ko yena oui c'est là qu'amoro formé et puis à comment on a quoi les détails minnu dit c'est extraordinaire parce que en fait mɔgɔ minnu formation modèle minnu kɛ Côte d'Ivoire na a comment on a formation modèle ou kan oui arme modèle minnu utilisé les armes utilisées maramafɛn minnu bolo a comment on a au fana kan les séances de tir modèle minnu kɛra a ye da don o bɛɛ lajɛlen na awɔ les types de combat u ko u yɛrɛ entraîné combat amélioré urbain u yɛrɛ entraîné o la a ye o détail kɔrɔ minnu bila dugukɔnɔkɛlaw de la sa kɛ voilà i m'a ye o ye ka fanga dafiri de kɛ o mais o de don o ye fanga dafirikɛla de o de don parce que u bɛna don dugubaw kɔnɔ k'an ka se ka kɛlɛ kɛ cogo min na ka mɔgɔw Ibu est-ce que nous avons une intégration chaman de bon en tout cas parce que ni e chani ya kuma jatemine nous nous mettons une fin sigi senga ni eta ni si se ka wolo ko nyumana quoi non et puis prise d'otage et enlèvement voilà Kamoro ta otage là en enlèvement OK il y a et puis repérage des domiciles des VIP ma ba ka so na nyu ana osake nda yo pio plau yo bon awale no ma da na no so bi identifier parce que ante ma boy je wala ko ya c'est pourquoi ibu ibaro ko so no be fok maro la mo ko nyana ambe bulu ko ko nyumanu mais ni wakati jena ba wakati nuna karsa ka so fledi amano non c'est vrai parce que ta do mo ko sugu na ba ka anyini ko na eta do bon on nous flene en malien n'a pas que va casser le roi on yiri majo tu na wala kasra la carré folo sama voilà en fala be yoro me no abe dumanzana ni yani ga du Marseille ibe fara kiri fe école sonu ko fala la ta sura be tol sonu me yoro mna non mais il y a comment était parce que au beaucoup yere degi olla quoi kana mo do ka so identifier ka repérer ka kla kata mo do ta au buka au bele ku formation beleke groupe hacker mi formation ko 5 groupes et puis ko présence mo do bala ani do unité nous bora yoro mi font faire formation ke ou bela parce que vous dit fait mo kelen do na formation ke ni groupe kelen do na formation ke ina fo groupe min kanga na on bala en rôle là nous ya wele que le groupe de la confédération parce que la confédération to do groupe yera là quoi groupe là quoi ah parce que au groupe les kanga occupé ASC mo là donc pour que akana fo ko o kelen ou nous donne la formation ke oui présence mogodo fara aka ani armée mogodo unité tellement fara aka anyarami bon mo nous fanu former c'est 11 instructeurs mo tan kelen l'école kalamo nous former là yaye bon dobe tamambe qui sont d'origine ivoirienne ou be là voilà même bi Côte d'Ivoire yaye donc ulu you former ani français on former ay détail bedi ça aller les formations de maîtriser quand même mo nous kan quoi nous y a des formations que aga domaine do yaye donc atmo yele kan et puis akoko ko mobili bi ça va ñona pratiquement ko bola tenza waten c'est indola ko groupe armé mo do ba kon nana et ko ulubu ko surveiller quoi AVC mo ko surveiller ko uni dogoro kan ga jonction ke kan ñon la soro yoromina ko ni ñon soro na ko vraiment ko situation bela de ba bulu yaye bon boko aram mo fana ani groupe woro fana be ya fin est-ce que ne maga chadi chemuru ci kuyi non mais chat che brako kalama parce que chat che mimi ka fo aga sura se binani min fagala odongo a fora ko français foro spécial mo de ufaga yaye donc a bogaram relete e munu na ale demolu ale faga voilà o kala on ta nyana voilà donc quoi boro de kalama bokako bokale se mbora ko bela jenna yaye donc tu vois un peu bon maintenant bokaram ani iswap mo be ayoro là donc il paraît qu'on y do ben on y bokaram mo jounu français on y quoi force spéciale ni bokaram nous bena et on groupe ton nous masaka bela folo on fera milliards minduma et puis waru nous ba duma ba beduma CFA là ils ont des milliards et des milliards de CFA beau imprimer français kana na donc kana duma
u b'a d'u ma. président de la k'o fɔ k'u delila ka na ni faux billets ye mɔgɔw y'a kɛ naganakan ye. voilà a bɛ kɛ ka baara min kɛ a dɔnnen don. voilà y'a ye bon donc a kumana a bɛɛ lajɛlen kan ani force française minnu kan ka déployer fan bɛɛ parce que mɔgɔ dɔw ko force française minnu bɛ Afrique kɔnɔ k'a tora yɔrɔ naani dɔrɔn ko Djibouti Sénégal Côte d'Ivoire ani Gabon ko naani don alors que a y'a yɛrɛ k'a fɔ kɔnɔ k'o tɛ ko u kan ka redéployer yɔrɔ wɛrɛ minnu na u taa n'u ye fan wɛrɛw fɛ u taa n'u ye fan wɛrɛ minnu na non k'a a ka ca dɛ donc a y'a da don o ko fana na que le commandement pour l'Afrique u y'o tɔgɔ ye k'u kan ka jamana 20 u kan ka redéployer jamana 20 la au lieu de 4 pays a kumana uranium fana kan que uranium min fana bi ka dɛsɛ ya ko parce que uranium bɛ ka dɛsɛ Faransi ya ko parce que o kuma ta Niger de ka taa o mais Kasim uranium Faransi yɛrɛ n'a yɛrɛ sɔrɔ 7 na a ma bɔ jamana minnu sengolaw la oui a tɛ ten ka tugun parce que uranium kilo Kasim uranium kilo dans le cours de l'uranium u kun b'a feere voilà 122 000 francs CFA kilo kelen 122 000 francs CFA et Français combattent Niger à 27 000 francs. Et puis oui ça bina ni ɲɔgɔn kɛ o la. Oui on va taper la prime kadui et puis ça c'est sans compter le fait que oui nature détruit comme bana et Nigériens dɔw bɛ yen ko uranium b'u kunsigi la. Et b'u kunsigi ils ont des cheveux irradiés. On va faire quoi irradiation. Les Nigériens parce que journalistes d'investigation dɔw taara des scientifiques u taara yen nɔ Niger ka taa jigin nɔ Orano bi zone min na ni Arriva kɔrɔ don donc u taara ka taa mɔgɔw lajɛ population lajɛ u y'a ye mɔgɔw ka kogow la parce qu'il y a la poussière d'uranium de bɛ taa kogo la ka nɔrɔ kogo la uranium b'u ka kogow la y'a ye dɔw yɛrɛ bɛ u dɔw kunsigi yɛrɛ ta quoi ka kunsigi morceau ta ka don verre kɔnɔ ka taa n'a ye Faransi ka taa analyser uranium b'a la donc mɔgɔ caman de bannen don hali u bɛ so jɔ ni poutre min ye ni nɛgɛ minnu ye u bɛ nɛgɛ minnu don so sanfɛla nɛgɛ ninnu na uranium b'a bɛɛ lajɛlen na donc b'a suyɛn cogo sugu bɛɛ la sa quoi ah oui donc depuis que u y'o jɔ Tiani ko depuis que olu kɔni nana u ye ko jɔli min kɛ ko Faransi bɛ commencer ka dɛsɛ sisan ko Français caman bɛ ka taa poubelles kɔnɔ qui vont fouiller dans les poubelles u taa ɲaman na ka taa dumuni ɲini voilà vraiment a kumana fɛn caman kan ko bon a kumana Nigériens fana kan la population nigérienne a kumana n'u ye ko Nigériens caman bɛ yen k'u ye papier signé k'a fɔ ka autorisation de Faransi kana ka na Niger bombarder a kumana kan ka essayer k'u sensibiliser k'u kana sɔn o sugu ninnu ma i y'a ye donc u yɛrɛ ka jamana k'u kana bombarder awɔ il faut faire dire k'u kana Niger bombarder i y'a ye après a kumana fana Nigériens kan Nigériens minnu fana bɛ bɔ Niger kɔnɔna na ka taa Faransi ani jamana wɛrɛw kɔnɔna na et puis ka nkalon ni fɛnw tigɛ ka da Niger kan ka essayer ka Niger tɔgɔ tiɲɛ bon a kumana fana ka surtout u ka force armée nigérienne k'olu tɔgɔ tiɲɛ les fans k'u tɔgɔ tiɲɛ k'a fɔ ko u ye exaction kɛ an fɛ u ye binkaliw kɛ an fɛ i yɛrɛ ka armée mɔgɔw i y'a ye non vraiment a ye détail caman di Kasim min ne yɛrɛ dabali ban c'est que même les coordonnées GPS Français ka force spéciale bɛ yɔrɔ minnu na Benin Niger ni yɔrɔ tɔ ninnu na Nigéria ninnu na hali coordonnées GPS a b'a fɔ i ye quoi parce que ale yɛrɛ ko en 2016 a ye 2016 ninnu ale ye kalo joli kɛ a y'a yɔrɔ tagama sen na quoi a y'a tagama sen na a b'a dɔn i y'a ye et puis que a bɛ coordonnées GPS fɔ u bɛ yɔrɔ kelen minnu na quoi u bɛ parc minnu kɔnɔna na Togo kɔnɔna na ani Benin ninnu kɔnɔna na a ye parc ninnu tɔgɔ fɔ parc W ninnu ka détail di o yɔrɔ a y'a bɛɛ fɔ et puis Benin drone minnu fana san les 100 drones que le Benin a payé u ye drone minnu san drone ninnu bɛ yɔrɔ minnu na drone sara mais tu sais que Kasim non droit tu sais Kasim a bɛɛ san yɔrɔ n'a fɛn bɛɛ fɔ fɛn dɔ tɛ se ka kɛ nkalon ye quoi détail dɔw bɛ yen n'o b'i bolo o tɛ se ka kɛ nkalon ye a m'a fɔ ko ka Benin ka bɔ k'a fɔ ko n'a sɔrɔ ko u y'a san ko ni nkalon don wa mais a y'a hakɛ fɔ a sanna a tilana yɔrɔ minnu na a y'o bɛɛ fɔ ko ni nkalon don ko Benin ka bɔ mais la marque a ye drone ninnu marque fɔ a y'a bɛɛ fɔ a n'a type a ye drone type fɔ ale bɛ se ka se yɔrɔ minnu na toutes les options le nombre de kilomètres que ça parcourt a bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ a nana tuma min na a tilala groupe ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ a y'a détail bɛɛ lajɛlen di ko ka bɔ k'a fɔ ko nkalon don ko mɔgɔ ka sabali quoi et puis mais y'a ye Benin ma kuma parce que a ye nin fɛn nin mais Côte d'Ivoire ale ni Nigeria olu de kumana ne yɛrɛ ma min faamuya aw ko aw ye kalo 6 fara Mali ni Niger ni fɛn toli kan mais aw tilara ka jɛ ka communiquer kɛ ka ɲɛsin Niger ma CEDEAO ne m'o fana faamu fala ye ne m'o faamu non et puis c'est vrai que là a kumana 6 mois ni fana kɛ kalo 6 in fana kan ye détail fana di bon ko kalo 6 ni kɔni tɛ olu ka sara ye quoi mais kalo 6 nana min fɛ a y'o fɔ quoi parce que le 15 décembre kalo tile 15 kun kan ka sɔrɔ an ka jamanaw déstabiliser ka ban
voilà an ka jamana dɔw kun binna quoi forcément u bɛ fɛ ka kelen de bɔ a la minɛ u bɛ fɛ kelen o de nɔfɛ u t'a bɛɛ nɔfɛ u bɛ fɛ kelen ka bɔ dɔrɔn olu ka se k'u sago sɔrɔ ka se ka baara kɛ parce que depuis kuma can u y'a kuma fɔ mais ale yɛrɛ bolo kalo 6 in sigi kun ye mun ye sisan non kalo 6 dɔrɔn u bɛ fɛ ka déstabiliser a kɔnɔna na u ka objectif o de ye ka essayer toujours ka jamana dɔ déstabiliser ni kelen déstabiliser u ka se ka se ka na CEDEAO kɔnɔ comme ça voilà tɔw bɛ to fila olu tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ye voilà et puis nous sera en fait a yɛrɛ ɲuman na a y'a fɔ que ils sont en train de se mettre tout au long de l'AES. C'est-à-dire confédération. Voilà. Mais ko anyebu la amuku subu ka fon fanka ambadon. Ko war min dira Nigérian ma. Et Nigeria kerobe a auto fana fo war min dira ma fo et ko 4 milliards. War hakka mi fana prévoir no ka di Tinubu ma. A y'a fɔ ko k'a b'a to Tinubu yɛrɛ ka bɔ Nigeria président yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ wari hakɛ min kan ka d'a ma ko parce que ale b'a dɔn ka ban ale b'a dɔn ka ban Tinubu kelen non mais tu sais que non général Tchani en fait a ko Tinubu ka bɔ a yɛrɛ b'a dɔn wari hakɛ min kan ka d'a ma wari min proposé la k'a bɔ k'a fɔ parce que ale b'a dɔn k'anw kɛlɛ wa oui wari bali proposé la ye y'a ye donc a y'o fɔ et puis vraiment a kɔni jigin la CFA la kosɛbɛ parce que le fait que CFA wari kɔni le fait que mɔgɔ ninnu de b'a imprimer u yɛrɛ de b'a dilan donc a b'a to mɔgɔ ninnu u mana di jugu ninnu ma jugu ninnu bɛ se ka progresser facilement an ka territoire kan voilà parce qu'ils ont de l'argent y'a ye donc a kɔni a ye détails di ko la c'est incroyable mais Ibou a ye nin fɛn fɛn di nin ye tan ale yɛrɛ bolo solution ye jumɛn ye bon, c'est-à-dire à Koko, on connaît bien préparé parce que on est là, nos hommes. Il a parlé de l'armée nigérienne où il y a que 25 000 personnes où ils recruté Kouta. Parce que c'est ça, journaliste il y a une question posée à Kona. Donc il mouleke, voilà. Parce que il y a eu voilà. Bon, il boira mon kalama. Peut-être qu'à la base que kalo woroin, on s'y donne au mais nous tenons ou tenons faire kalo woroin. On sait qu'à boire au ratuel, mais tout cas objectif qu'on est autour d'able là. Mumbe ulu alere bolo fere tu même se ka ke ou bolo ayes la présidence ka kumbeli ko anga force bi attente là il y a force disons non force bi attente là plutôt c'est des forces bi attente là mais ko anga force bi alerte là ils sont en état d'alerte ou farra nyon kan ou ka opération conjointe ou ke et territoire à confédération be la territoire ba keleni ça veut dire que amsaka ta fambe na amsaka ta fambe voilà ni minu fana donanga jamana ko amsaka ti no fe inode il y a ça c'est y compris aussi parce que ka foko jugu bora kere jamana ndola ambi do inofé et puis nimi croché am sont guerre déclenché ni c'est ça donc ça il y a ce risque aussi qui est là il y a bon a mo haka minta armée konana a dadola les 25 000 personnes où ils formation font finké voilà c'est ça Niger où ils formation font finké ils forment a dado formation na et puis ay quelqu'un menem nous ça ay milliards haka de fo il n'a donné quoi le montant ay milliards haka de fo ay milliards ou milliards haka min do ka formation là et à nous quelques minutes on a eu détail dit au Congo quoi donc et puis il a montré que le fait de confédération armée obi alerté là donc on a barra là quoi en un territoire amka lakana et puis on a continué à faire information ni mais minga gelen ou nyebula ou nyebi mo na ou ku sui ou yorom na ou nyebula ou ko na ba kalama et je pense que les informations sur nous mena tout confédération mo yere bien a commencé à douter word là ou na faut est-ce qu'il y a pas une taupe parmi nous. Est-ce que moté traité de temps là même ga information di amakwa voilà parce que allez minu furno nyoma ni furno ni dem furno ni dem soma ni furno ay détail mais c'est incroyable ay détail abedi les gens brown ni gendre ni font ay détail quoi donc ça on aurait dit que nous nous fait chunit les quoi aba fait nyoro aba fait ngoni c'est un renseignement aba nyoro parce que ay ana ka formation c'est fait ay an ye mo bisaba ay bega téléphone ta ka téléphone numéro do dima ki ko kolosi quoi kan ni téléphone fa ko be marché bolo ayo ka ona formation c'est ça o ko fait aklara to ka ko o téléphone clé o numéro clé ibisa ka boy ku ka barake fana ko fana bisaka ke ko mais numéro munu be par jamana ko do nu fama mu ya ni afla do fana drogo nyona e ka téléphone me fe ka be na ale fe ah c'est ça c'est ça donc mokomundo mokodente non téléphone qu'on ni téléphone qu'on faire le téléphone ça a marché parce que voilà parce que la batterie va ça continue à marcher et doit sera activé quoi donc mohamed avait fait nous nyero mais ibu bi anyaye ka fo ASC jamano ou ben wuli ka job là
u bɛ nin baara bɛɛ la mais o bɛɛ la mɔgɔw bɛ yen o jamana kelenw kɔnɔ minnu bɛ sen saba na n b'a fɔ ko nin si tɛ tiɲɛ ye nin ye nkalon ye nin tɛ se ka kɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ kɛlen ka bɔ k'a fɔ k'a démentir ni Nigeria o yɛrɛ nana to dɔw y'u sinsin o fana kan tuguni k'o fana ta u bɛ ka baara kɛ n'o ye u bɛ mɔgɔw ɲagarila n'a ye est ce que o fana man ka dabila an yɛrɛ ka jamana ko la. Bon, Kassim, il faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ fana faamu quoi. Dɔw bɛ yen dɔw tɛ ninnu fɛ quoi. Mɔgɔ dɔw tɛ ninnu fɛ u t'u ka ko la u mana fɛn o fɛn kɛ voilà a maɲi quoi. Ya bon, je pense que mɔgɔw b'olu fana dɔn quoi. Mɔgɔ minnu fana bɛ miiri ten. Mɔgɔ minnu fana b'o la par exemple exemple di ma lorsque a fɔra ko Burkina na ko milliard 5 yera mɔgɔ dɔ fɛ qu'il y a quelqu'un ko milliard 5 yera a fɛ et puis k'a tun bɛ fɛ mɔgɔ dɔw corrompu je pense que dɔw y'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko nkalon don dɔw y'o kuma ni fɛnw nafɔ y'a ye mais pourtant après u nana détail dɔw di à chaque fois Burkina ministre de la sécurité bɛ bɔ a bɛ détail dɔw di il explique chronologiquement étape par étape, jour par jour, avec détail dit qu'à fond bella jeni di ma yere ba donc on y mettra que ni voilà ni fin de quoi ni information ni ni renseignement ni bon amana ke choko choko mo do na ta d'accord voir mo ka version na on na ta fo non nous n'anga jamna déstabiliser parce que mo to là bon mais après bon baby backup position donc quoi ya mo butu il fait mon audio OK mais on sait quand même que comme la question le fait qu'un jamana ça va c'est là qu'on y bon français pour le bi amandi français et français bi ka terminer jamana comme kololo de bala jamana ça va mboli français pour le kololo de bala oui kololo bala bala parce que français économie français bi baloni onde quoi économie bi dépend en jamana là ou bi fait on ta ambara misal là sans un kata fin ka un kata uranium ka le fait que uranium sur le fou là et Nigeria on fait parce que ba faut Nigeria ou luka colonie corrodée donc ça on a fait on ta tola turum ka doué bon on a nyona au débat to ou fanaka jamana fait psaka to sans fait ya mais en afra fin jamana font fin be nambora ou qu'on nous sera fin tanga jamana ko no tuguni France bi ils vont tomber forcément. Il y a non seulement au Nabi, mais au Joro mi fanana à là-bas Nations Unies autour du Joro Roblé. Voilà, voilà, parce qu'on joue au Joro ni yerekan quoi. Il y a donc c'est un peu ça. Mais non, mais famille, Tinubu est anglais, jamana le Commonwealth la, alors c'est qu'on a sur France pour autant tout ibu. Voilà, bon, Nigeria yere un développement doni parce que Nigeria ni Ghana, anglophone jamana fla, kato yere sur. Follow condition. Oui, mais le Nigeria qu'on a connu. En Nigeria mindo follow la ni Ghana mindo follow la lu kunti son français ka minimiser lima français kuntu lu minimiser quoi yere akli bala nana Akufo-Addo a natma kurani ay mi fo ay mi fo français maka Emmanuel Macron de jolento ka chidama mais ka kla ka ta fait ka ta négociation voilà kla ka fali mais follow koni anglais jamana to français bolo mais ça na avec un élément don et bolo bi ISC jamana am se ka misali ta Mali yɛrɛ min kɛ o ye ka dugutigiw gouverneur u ka mɔgɔw wele ka kibara da o tulo kan ani ka wuli ka jɔ kɛ est ce que o nafaba bɛna na y'o la nin ko in na wa. Oui bon toujours communication kɛ o Kassim toujours communication kɛ ka to ka tɛmɛ ni an ka autorités ye ani an ka lasigiden minnu bɛ mɔgɔ bɛ minnu lamɛn quoi. Ka tɛmɛnen toujours ka sensibilisation kɛ ka information di hali kɔsani na communiqué min ni Abdoulaye Diop y'a fɔ a ka communiqué kɔnɔna na a y'o de fɔ ko jamanadenw kana sɔn u ka nɛgɛn ka don ko dɔ la quoi y'a ye voilà u kana sɔn bon donc du coup je pense que an ka dugutigiw ni olu bɛ kuma ɲɛf'u ɲɛna marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ye k'a fɔ fan bɛɛ lajɛlen région bɛɛ la u bɛ ka sensibilisation non c'est sensibilisation kan ka kɛ et puis an b'an ka dan o dɔrɔn ma quoi a ɲini an ka jamana marabagaw fana fɔ ka kuma an ka kanw fana na parce que n'u kuma o kɔni o y'anw yɛrɛ ka kɛlɛ ye dɛ an yɛrɛ y'o ɲini u fɛ tiɲɛ na n'u b'an ka fɛn ɲɛnamabaw fɔ n'u bɛ fɛ k'u adressé ninnu na u b'olu ta kɛ mais min ye jamanadenw ye olu bɛ min fɛ bi o y'an ka kanw ye u k'u sinsin a kan u k'a k'u baarakɛla ye n'a yɛrɛ ka ɲi yɛrɛ hali jamanakuntigi ka discours nata san laban ye n'a yɛrɛ a ka se ka kuma a la Ibu an yɛrɛ fɛ yan yanni an ka se an ka fɛn kuma fɛn laban ma o ye Sunbala ka san 4 an yɛrɛ fɛ an y'a ye k'a fɔ kuranko tile 2 in na a wulikajɔ min kɛra a bɛ ka nɔbɔ dɔɔni mais fanga bɛ jigin a bɛ yɛlɛ e yɛrɛ bolo bɛ se ka kɛ mun ye. Bon ne kɔni kun y'a kɛ nɛnɛ waati ye quoi parce que nɛnɛ bɛ yen nin waati la fraîcheur bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ don dɔ la funteni min na
mais le fait que fraîcheur donne bi abi chama bo charge là parce que mɔgɔw ka machine dɔ bɛ u t'a bila marché n'a fɔ clim ni fɛnw quoi donc nɛnɛ waati bɛ ten quoi après funteni waati bɛ daminɛ kabini mi-février que le 15 février waati la dɔrɔn non mankan bɛ daminɛ parce que la charge ou machine bɛ bila marché ni fɛnw na il y a o bɛ yen mais je n ye information dɔ fana sɔrɔ c'est que en fait bibi na pratiquement pendant au moins un mois et demi Edem bi se ka mɔgɔ ta à peu près jusqu'à 80%. O bi jamana kɔnɔna na o se ka tali min kɛ a bɛ se ka taa fɔ 80% ɲɔgɔn na mais après il faut que u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ u n'u ka hali u ka mɔgɔ minnu bɛ baara la u ko ko bi k'u ka taji bɛ kɛ machine minnu kɔnɔ k'u falen don mais u tɛ ka baara kɛ olu yɛrɛ bolo taji mana k'a kɔnɔ a kan ka baara kɛ pour que a kana to yen parce que ale man ka kɛ taji mara yɔrɔ fana ye bon ne bolo ni u ye layidu ta u ni premier ministre ɲɔgɔn kɛ ko 80%. Bon 80% ye ne a bɛ bɛn février laban ma ou bien janvier laban ma ne bolo u kan ka se ka o kɛ pour que jamanadenw ka lafiya fɔlɔ parce que bɛɛ degunnen de don bɛɛ mago bɛ courant na. Ouais, parce que peut-être que a bɛna ban waati min na bon waati fana voilà wula ka san parce que an bɛna don mars fana kɔnɔ mars fana ka jugu ni février ani mars avril ninnu fana mais toujours est-il que u yɛrɛ de kan ka lajɛ je pense que u ka spécialité don u ka baara don u b'a dɔn ni fɛn minnu bɛ se ka kɛ mais u komi a b'u bolo se b'u ye bi ka taa 80% na est-ce que u kan ka jɔ u man ka jɔ u kan ka di de bon n'u kun sera ka kɛ vraiment an k'a ye comme ça an kun bɛna vraiment an kun bɛ se ka apprécier ka ɲɛ quoi mais n t'a dɔn fɛn bɛ k'o bali peut-être u yɛrɛ comme u ni ɲɛmaa bɛ ɲɔgɔn ye sini an n'an sigi k'o kɔnɔ jamanakuntigi ka kuma n y'a fɔ n ka kuma ɲɛbila kumaw la mɔgɔw sigilen don k'a kɔnɔ ɲina e yɛrɛ bolo munna ɲina mɔgɔw bɛ ka u intéressé jamanakuntigi ka san laban kuma na bon ni ne kɔni ɲininka san o san pratiquement mɔgɔw bɛ intéressé la quoi san o san parce que a bi année fila de ni ɲɔgɔn cɛ san kɔrɔlen bon san bɛ ka ban a bɛ kuma o fɛnw kan san kura min fana bɛ nana a bɛ kuma o fɛn fana kan mais ɲinɛ particulièrement mɔgɔw sigilen bɛ ni élection ko ye parce que élection ko kuma fɔra siɲɛ caman o yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ k'a sira fɛ voilà hali o don ale yɛrɛ kumana rentrée judiciaire la a y'a fɔ ko a bɛna gouvernement bɛɛ engagé o ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ pour élection ka se ka kɛ ka ɲɛ bon maintenant est-ce que u bɛ fɛ ka kɛ 2025 de ya est-ce que u tɛna kɛ est-ce que a bɛna kɛ waati min na a bɛ u bɛɛ engagé u k'a kɛ ka détail ba ma sɔrɔ a la mais a kɔni kɛra mɔgɔw ɲɛna voilà mais sisan n'i ye gouvernement taabolo lajɛ depuis Ablaye nana i b'a ye k'a fɔ ni gouvernement ye baaraba saba kɛ fila o bɛ tali kɛ élection na bon président yɛrɛ kɛlen ka taa rentrée judiciaire yɛrɛ kuma sigi a kan o ye mɔgɔ tɔ hakili latigɛ bon n'i ye EJ mɔgɔw fana ka baara kɛcogo lajɛ bi olu sigilen don ka fɛn kelen min kɔnɔ o ye mɔgɔw tɔgɔ bɛ fɛn min kan ka se ka fichier kɛ ni fichier kɛra olu fana bɛ k'u ka mɔgɔw former bon e yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ dugu kɔnɔna na o parti politique k'a bɛna kuma kɔni fɔra congrès bɛ ka kɛ conférence bɛ ka kɛ kuma bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ bɛɛ wulilen don k'i jɔ sugu de wulilen don sisan est-ce que n'u m'u hakili to jamana fana ka basigi la parce que AES menace ne ma politique mɔgɔ ye ka kuma fɔ kuma kan lajɛ fɛn bɛ ka kɛ o ye ka taa fɛɛrɛ kɛnɛ fɛn fɛn sigi i t'a kuma mɛn u da. Ah bon, c'est-à-dire Kassim ne yɛrɛ y'a fɔ la dernière fois n'a danna ne kɔni ma ne kɔni ne tɛ yɛrɛ élection ko la quoi ne tɛ élection ko kuma yɛrɛ fɔ mɔgɔ ye n'a danna ne kɔni ma parce que waati min na jamana min na sen don waati min na bɛɛ b'a dɔn ko jamana min na sen don AES mɔgɔw bɔra ka min fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cani ka kuma ye nin ye et puis bɛɛ fana b'a dɔn ko tiɲɛ fana don quoi i y'a dɔn ko tiɲɛ don ni minnu tɛ fɛ ka da la c'est leur affaire quoi c'est leur problème à eux nous on s'en fout de ça quoi mais bɛɛ lajɛlen b'a ko tiɲɛ don bon waati kelen kɔnɔna na s'il faut que on attaque 80 milliards parce que ni m'a fait le budget sur 80 milliards là bon je crois que ne connais personnellement ne connais élection importance là par rapport à ça au dongo avant que ni alerter nous ni font kake donc la doine ɲininka plateau dɔ kan ne ko ouais ngo bon ni référendum sera kɛ u kan sera élection fana kɛ u b'a lajɛ ka condition rempli ka kɛ mais depuis que alerter ko ninnu wulila fan bɛɛ mankan wula il y a des tentatives de déshabillation moi je me suis dit pourquoi k'a fɔ ko mɔgɔ i bɛ t'i kunkolo chauffer nin ko na parce que ni mi kɔlɔsi an bɛna taa don post crise électorale fana kɔnɔna na et puis après bon problème de connecteur de problème wɛrɛ kɔnɔ et puis bɛɛ lajɛlen fana b'a dɔn fana ko ni élection fana kɛra après partage du pouvoir de pays a fɔ ka fanga fana tilan bon mɔgɔw c'est-à-dire jamana bɛ ka déstabiliser mankan bi insécurité bi jamana kɔnɔna na an tɛ mɔgɔw mankan ma o kan o don ko lithium ko ninnu an y'a ye lithium an ye ni lithium mine ba sɔrɔ mɔgɔ si ma kuma kan minnu kan ka kuma kan notamment les acteurs politiques ani mɔgɔ wɛrɛ minnu fana ka kuma k'a fɔ ala ko tiɲɛ nin min kɛra jamana kɔnɔ c'est bien y'a ye bon
olu b'a dɔn nafa min b'a la olu ka baro ka Ibu n'i ye AES kuma jateminɛ c'est vrai que nin dɔgɔkun in kɔnɔna na comme an bɛ dɔgɔkun kɔnɔkow de kan Soumaïla Cissé ka fatuli a san 4 a tɛmɛna nin décembre kalo in tile 25 e ka laseli dɔ tɛmɛna bɔlɔlɔ kan tile 2 in na i ye tasi bila kɛ Soumaïla ye Tchani ni Soumaïla i b'a fɔ k'u kumana ɲɔgɔn ɲɛna dɛ n'i ye e lamɛn. Oui, bon, en fait, n'est comment le confort, mais peut-être ni à clé qui donne parce que Soumaïla ka fɛn na ko i taara interview la a fɛ yen i tilalen interview la a kuma dɔ fɔ n ye ko wala ko Faransi ambassadeur i filɛ o sigiyɔrɔ de la nin ye mais n'i y'o kumaw lamɛn i b'a fɔ ko Tchani ni Soumaïla ka hakilinaw u bɛɛ ouais parce que Soumaïla Cissé ala ka hinara ne taara fɛ yen en 2018 mais élection kɔfɛ ne ma sɔn ka taa avant l'élection parce que ni kun taara avant l'élection sani élection kɔnɔ ni kun taara waati la i bɛ kɛ ka mɔgɔw kun bɛna fɔ oui bon n bɛ fɛ ka essayer ka fanga di Soumaïla ma ka audience fitinin d'a ma a ka communication la ou bien u ye n sara u ye nin kɛ nin bon kuma caman quoi n y'o bɛɛ éviter n y'a to élection banna et puis ni Vincent contacté mais avant qu'on a Vincent contacté ala ka hinɛ Vincent na Vincent Traoré avant que ne ka ale wele ne ye Soumaïla yɛrɛ contacté directement n y'a wele directement o kɔni o fɔ fan bɛɛ fɛ politique mɔgɔ min i kɛra diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ i y'a wele n'a b'i jaabi Soumaïla kun don wallahi ne ma deli k'a wele k'a y'a ye k'a ma ta i kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye Soumaïla b'i ka téléphone ta wa y'a ye cogo cogo a b'i jaabi a kɔni ani tɔw si tɛ kelen ye o la tɔw b'i ka appel ye u b'i ka fɛn o tɛ a jate o tɛ foyi mais Soumaïla vraiment o mɔgɔ kun don non ne yɛrɛ k'a fɔ ko i kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye k'a tɛ se k'a ta f'i yɛrɛ o tun tɛ yen aw bɛ jɛ tiɲɛ kan ou bien aw bɛ a dabila o kɔni mɔgɔ kɔni kun don non c'était un homme très intelligent ça ne yɛrɛ personnellement un politique mɔgɔ la minnu kun bɛ ne ka téléphone ta direct n kun bɛ minnu fana wele dɛ parce que tɔw fana ka numéro t'i bolo n t'u wele mais o ye Soumaïla ye o ye Soumaïla Cissé ani Boubeyi Boubeyi Maïga ala ka hinɛ la Boubeyi kɔni franchement trop très disponible il y a comme ne ka numéro ta ça alors maintenant ne y'a wele ne y'a sɔrɔ an ye baro kɛ a ko bon ko ne bɛ fɛ k'ale interviewer ne ko ouais n bɛ fɛ an ka kuma dɔɔni quoi a ko ok k'a y'a mɛn quoi mais ko ne tɛ Vincent dɔn ne ko non ne tɛ Vincent dɔn donc Vincent de ye ale ka chargé de communication ye voilà ala ma hinɛ donc bon ko ne bɛ se ka Vincent contacter a y'a ko bɛɛ facilité quoi ne ni Vincent ye ɲɔgɔn sɔrɔ parce que a kun b'a dɔn ne kan ka tɛmɛ ni sira min a y'a dɔn ne t'o dɔn quoi fo k'o yiri la fɔlɔ voilà a t'a dɔn a y'a dɔn ne tɛ t'a dɔn quoi mais il était très agréable quoi a ma ne agressé foyi a ko non problème foyi t'a la a ye ne kunbɛn ka ɲɛ tout ça parce que Vincent fana de kun ka baara ye voilà donc ne tɛmɛna ne ye Vincent contacté hali ni kun taara Ouaga ni Vincent ye ɲɔgɔn n'i bɛ fɛ ka Soumaïla interview ale de b'a labɛn ka tila ka i wele k'a f'i ɲɛna ko i kana voilà donc Vincent de y'a kɛ et puis ala y'a kɛ vraiment ne sera ka Soumaïla sɔrɔ ne entretien kɛ n'a ye mais an ye entretien kɛ don min na a ko ne ma ko Ibu k'i ɲɛ b'a la i sigilen don salon kɔnɔ yɔrɔ min na yan yɔrɔ la ko ambassade de France muso min bɛ yan l'ambassadrice muso min kun bɛ yen k'a kun sigilen bɛ yan o don o i sigiyɔrɔ la net ne ko ah bon que ouais ko bon ko muso nana ka na ale menacer en fait muso nana ka na ale menacer indirectement de la part de Jean-Yves Le Drian a nana menacer Jean-Yves Le Drian tɔgɔ la ko Jean-Yves Le Drian ko k'a fɔ a ye ko a bɛ ka manifestation min kɛ parce que a waati la Soumaïla Cissé kun bɛ ka bɔ a n'a ka mɔgɔw caravane kun bɛ kɛ tuma bɛɛ dugu kɔnɔna na kɛba ninnu kun bɛ t'o la ye donc que vraiment que a k'a dabila ko parce que olu ye IBK le reconnu olu ko IBK de kɛra président a fɔra a banna donc ko débat tɛ yen quoi k'a ka taga bɔ yen quoi k'a bagaba k'a menacer mais muso a y'a ɲɛfɔ ne ye cogo min na bon muso nana kuma bon a kuma di muso ni ye muso ka kuma ten quoi parce que voilà muso ye fonctionnaire de ye sûrement ale kɔni kɛra ambassadeur ye a t'u ka ko ninnu bɛɛ ɲɛdɔn peut-être a t'u ka kurutukurutu ko ninnu bɛɛ dɔn mais ale kɔni ci la mais elle était gênée kana fɔ Soumaïla mais a kɔni y'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian de fɔ quoi bon ale fana ko mais ko bɛ se ka kɛ cogo di k'ale ka jamana de don min mana ale diya ale bɛ se k'o kɛ a bɛ se k'o fɔ tout ça quoi ko na donc o kumana bon muso kɔni y'a ka kuma fɔ muso taara a y'o fɔ ne y'a dɔn bon mais ne b'a dɔn a y'a fɔ ne b'a dɔn ko de bɛ yen quoi an ka jamana o mara n bɛ ten de général Abdramane Tchani y'a fɔ o don a fana b'a dɔn minnu yɛrɛ ko k'u t'a kalama o fana b'a dɔn mais kalabanciya de don parce que c'est ça minnu ko u t'a a ko kalama u b'a kalama dɛ a caman bɛ yen e b'a dɔn cogo di k'a ko bɛ yen n'e t'a kalama c'est ça
Et donc malheureusement an ka jamana fara dama ka indépendance b'u bolo mais souveraineté t'u bolo donc o le bɛ yen tuma bɛɛ ninnu kɔni bi essayer ka pression de kɛ an ka jamanaw kan tout ça pour que u ka continuer ka influence sur an ka jamanaw kan a kɔni y'o fɔ. Ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na hakilila k'a fɔ et puis an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka dayɔrɔ suma bon maintenant l'URD et l'EDR n t'a dɔn a ko bɛ cogo min na u bolo malheureusement u ka parti bon bɛɛ kɔni ka parti b'i bolo bɛɛ ka fɛn b'i bolo bon Soumaïla ka fatuli hukumu kɔnɔna na y'a ye k'a fɔ IRD mɔgɔw ye tasibila kɛ u taara Soumaïla muso fɛ yen u taara denbaya la ka taa dugawu don kɛ u ka parti siège la u ye kuranɛ jigin kɛ u ye kuranɛ kalan ka tila ka taa kaburudon la EDR mɔgɔw fana y'a ye k'a fɔ olu fana ye tasibila kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ta kɛ mais jama tun bɛ min nɔfɛ kosɛbɛ o ye banni hukumu san 4 kun kan ka kɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ ɲinɛ i ta kɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka se ka dugawu kɛ parce que ale de y'u jɛ o de kun cɛ ka ɲi kosɛbɛ n'an bɛ dugawu kɛ don nataw la peut-être que faamuya bɛna na don ko hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka sigi sen kan ka se ka o baara kɛ i b'o kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. D'accord, non, vraiment, on est remercié. Oui, il faut, et puis nous, bah, qu'à émission sur Imbou, belle à faut. Aïwa, Amira Bifo, Ibu si, anga kene kaya chenore, fin dimanche follow, no janvier dimanche follow, amena ode nyini sisa, ka fo moko yana sa, miye Ibu si, le 5 doa, ouais, le 5 do. Le 5 janvier. Il y a le 5 janvier. Nala sonama. Ani be ñogon sora. Ambi fo ki wala ñono. Ika jabili ko ñumana ani ka nalla kene ka kana maw bo kumpana ka fo mo ko se ka fe munu famiya ko sebe. Ki ka barakala bela jelen fo. Ani mama be no technicien ka rola ka be fo ka bela jelen wala ñumando. Falay Keita ale tumbe ka bla bololo sanfɛ Kiba Jalo mbale kɛrɛfɛ ne yɛrɛ an b'a fɔ sanko k'an bɛn sini n'ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 9 kibaruya kura wɛrɛ minnu mana na sɔrɔ an na olu da aw tulo kan n bɛ dugawu kɛ sa ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'a ma a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don Nyoro kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Aditali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na